Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badr Ali ou Badimidi Sabalika Inch'Allah. Ambe bon wati na nika foli kene kene ka jawbe la jile madakunya kile pe ko ka be ka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fulu te ben ko fe amba fo ka wali mondo ka banka fo ka kala ka wali mondo ka banka do ke diebe ala ka dienya suma ka fara fina nya suma ka fara gele nya suma kando dakiri kambo dakiri inshallah. Ala ka sutura bloki ala ko do ambe kelen kanna na yo do don te ambe do barawato ala ka kenya di minu na mangena ala ka kenya dama minu ka kenya ala ka do fara ka kenya ka ala ka shini kenya ala ko yuma ko dama ala ka segan wuli ka bwani kan ka toro wuli ka bwani kan ka ambe hakisi ka basigi diama inshallah. Alors les femmes nambore amba famene ko bi ambe faka kuma ala to do kan o ala to na ma fama ko la makana jakado lama kana o ye todo de toko koro de do barbutu ka kolo jankele do ay ko chamanke ko minu muri kambelo be waso naye be ko chamanke naye wa abe dakamana ko chaman bareke mais bi honnêtement amana kuma kan aka parti juma aka war soro yoro domo do ni mako be ko 1000 euros ou bien $1000 ou bien 5000 francs CFA ou bien bon en tout cas wakili jamana do wakili kili jamana mina ate do wala bono te lomolo porte-monnaie barado do ngodo ibe wakili ni soro iyere kun ki ka musa kanun ke ma wala man chati te mewka abe kuma honnêtement abe dan o drone de kan wakili ate te me wakili kan chogo shira. Alors mais yana barado amanda do o kuma na amba nyine awfe ay abonné anga YouTube anga page nunu kan YouTube, Facebook, Instagram, Viber, TikTok, etc. Ay partager, ay abonner à quand. Now abonner à la chaîne nous ay notification liker pour ne pas perdre notre vidéo prochaine. Amana vidéo nous partager si vous voulez. Al na connecter maintenant na connecter donc al singa vidéo sur au yenye au ka téléphone ou n'est-ce pas? Donc kama now abonner na ay notification liker cloche de ni be ay odigi na odigi donc oui a fait à liker ne kaba. Alors amba odiri ayanga vidéo nous partager pour que ambalma slamé o chema ni musoma o kasika ngala to ko nusoro ku yere na fananga ala to ko ye amba odiri akana sunganga ala to ko ta ka to ko mo arnarkire akana sunganga ala to ko nunta ka mo arnarkinae non arrêtez ça, c'est pas bien akana mo arnarkina ngala to ko ye anya bla choko mina fana ya ta ya partager o chokora nama ye kaba partager yoro aya partager ina fanya di choko mina mais ka takata mo escroquer ka mo arnarke ka balma slamé o chien ama dia o kama an tawdanga mais ay miri ay sana alaye ala kuma ka nalu ya taka escroquer kenay ka namara o kenay ka tonyor kenay est-ce que c'est bien même ni mo ma fenkira ibalo ala titoi ibalo fana itla to dien kona. Donc arrêtez cela s'il vous plaît, ce n'est pas bien du tout. OK amba o akli jigi anga groupe nous be ça fonctionne toujours. Bibina avec presque 30 groupes différents mais à B général ensemble pour réussir ensemble. Kalambulo minumbe actuellement avec tara yoro bisabra qui est bisaba kala yoro be turabu kala yoro be et jomasi o kala yoro be et kalolo bo kadama de burju ci kalolo bo ka fle avec fien avec tasma na bo bora avec cheti avec fantain o kala yoro be murtakimu kala yoro be no ka kujugu tronke e ka kujugu nyanyini bi se ka kujugu kadama de dabari ka amuluku ka fionto ya obe kana o kalambulo bambulo dalailul khairati kalambulo bambulo ismu nuraniya o kalambulo bambulo ka ala wele ni ala to ere sanyani nyuma e fo ko ala soro ka ke ko mi walidu o kalambulo bambulo nango masaba nuraniya sama zulmaniya fana bambulo no e ka sirgi ta ka do masutana bato ka jina muriya o ke ka warke ka bonfa ka tabdilu ke ka tasirifu nunu anyejuku nunu kan batuta samiru onanyo wona ofana kalambulo bambulo mais nimbe ambe kala bera mais ambi ladi kana songa beke mogo be ko be kala ka nyini ka nyedon mais mogo te ko beke de donc ko so kalambulo nunu bambulo abe daga ngalo ni nyini to bela jelena anyuma na juma kan ga be kala ka don mais amanka ngake abeke bagay ora kalambulo nunu be kaseka yanga groupe nunu soro ibi yele chogo minuna
amana numéro bla commentaire là avec numéro de fleur c'est plus 226 06 31 84 82 ces numéros là sont là na ya taper droit abdo abta WhatsApp là quoi avec numéro harcelé téléphone kono kata WhatsApp là na ya cliquer quand droit avance sur WhatsApp kono mo ko na boka répondre secrétaire ou be surveillant ou be minu ko na boka répondre aw be ke choko mina kay na temesra minu ka kasiga ina nga groupe sans faire on a bien info awie mais en tara mine wole ka to ka envoyer appel direct les numéros sont là juste vocal ou bien message et on vous répondra na message blog vocal amana vous répondre mais na ya que appel direct franchement dire antina ojabi wa nama farati si c'est trop exagéré on va vous retirer dans les fonds on va vous retirer ka banga téléphone kono donc numéro be juste ka appel te vocal ou bien message point. Bon, ni ko do ko appel ta wala me ka appel vidéo ke ne tiga sunguru e ba fi appel vidéo ke ne mane mo bi ka sunguru iga sunguru lo wele appel vidéo en distance ou bien qui que soit wala may de wala may ifrumuso etc etc mais e mako e ka kala fa e mako bo mina e fa ka kala appel vidéo ke no o yar to ma ke nya do ya ay sabara kana wali anta ok donc anda bana c'est recette ni ke chukuma ko nyefo awe recette mino ale de fleur yeti na ya barate lama kana jakada va aller le faire des nez comme ça fait ce que vous voyez là les comme ça fait c'est les mêmes qui est là alors to ni be barale war sans fa bi ci war de kan ni ya ci war kan iba sebe war kan ni ya sebe wari kan war flaburu wa kele flaburu ou bien 1000 euros ou bien 1000 dollars ou bien rial darsi kenefla iba seba kan lama kana jakada ko mi ya bara to ko ne ba seba ka de nunu fana sebeti ni ya sebe ka ban ibina ke 7 ka bleku ibido abara la klewolon fla na bara klewolon fla da fara wa so war were bara ndi bulu ibo warta ka ali saraka iye min ke 7 ale beto portemono kono ni wila longolo sogoma ibo portemono boka bla ba be wurdi lama kana jagada wurdi kelen tan kele la ta atilu ma ta atilu jahata atilu khata atilu na ta atilu gahata atilu dahata atilu iwa wurdi ke mental ke ni o wurdi ka bantu mana mana ni portemonnaie tapé e be wakelen sama ka bobe ni 1000 rial 1000 euros lo be ni dollar lo ni ya boka di o tara dépenser ke ka ban no shokora kana waram beti dépenser ni keno be keno flatora ni o mena ka shokora do portemonnaie kono e be portemonnaie datu lo wala ni be fa ka waran utiliser ni yata e be shoko ka wurdi ni kaka sien kelen ni lama kana wurdi ka boshi dron ni ka daele ba so o war kelen no ba kono walma ya dépenser ni clé tibe war mbe do chuko berala ibolo a kecho nyuma o foto fle ni minu ma fa ya ay bamba groupe secret no ya nga ensemble pour assurer rejoindre le groupe vous allez abanata a famia ko nyuma so réseau sans faire parce que ya ante se la recette partager une fois avec se la nyefo chuko mina groupe konana ni ma famia ni question posée maître Bobo qui jabi même ni nete mais ya na fora bana ni ma famia e ka na famia yoro mana we groupe sans faire a bon entendeur on vous dit merci à toutes et à tous ami sigi kana ni video were nala sonama a chauffeur laura